بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا أندري كلو بمنا فلا بمنا كامبو أبيبو فما كفروا كايزان أكرو زمان بمنا كامبو نيجي نفروا كاي كم كاي سيدا نعم بمنا كمودي بمنا كام مكدودة فوني مون ناتولادو imam ali natole ya oni sokoma nitle kuni bome ochen ali munu tianga jona de re lu chama me o tabulu no famala esikatola ko kan de bishia shinzi bamana kote ko ni ame bamana ko bamana kan fula kan koroboro kan bobo kan ko bozo kan eme ko medel ka me numu kan medel ka me jeli kan o de kama kante ulubulo o de kama magashiyai no te ni kan kumubulo akumike shiyai akumike shiyai o numuya ye baradi an fe ya naam jeliya fana ye bara ye naam o nga kan alera de shiyai ni kante e bisi ga foko shiyate o kele tabulu do wala bara do ya blay naam sabula kan alebi na fo shia josi folo de do kan alebi tabulu ni kunle nan belajile de nyemene o bebe sinzi o de kan ni kante imaye to wore bi sinzi kusube u ka kan foli ma u so be jamana munu na fewa muna anga kan langue officielle anga kuma yana mo be fo kamino tibamana kan wala ti kororo kan wala ti fenga wala nazara kan o ti nazara kan wa to ubuke parce que ba don ni entoura ka ni o kera sisa olu ka tabulu chama be no olu be dona naam o ima kan joro yi o nafa ka bu ko so be shia ko lable sikatola ko ni mamu ka kan fo dro ke balmay abike balma yi o yi aw kele balma yoro na o kala balma o aw kele sikatola o asigi no kera sisa iba yi aw bi nyonga tabiyaw don naam abi nyonga la daw don abi nyonga ko ke chu don naam sikatola o na osiru makaba o yakele yi ayo awo bamanandre ablanan ko tonko o te fa ko ka tere du fo bagay o chen tungo ko tungo manga fa ko ka tere du fo kote sabula manja nyogona ni yakure ke chuja timne tungo bina fo abangilin kurwa fa bana o ay muso mba o babana o babana ni dem wolola ke nyeso ni bay nyeto o de tonko o babana baya bangi wati domo ko babana o fako ma mun nana ka so ale fati nyegon o fa aballa jolin yani ka atwa baka yere soro fa bana o nunu ngoni bela jile ye moko ye minu ba bisiga foko kasara do yu besro naam o ibai ka fo adamade yare konna na tumado ibai ka foko moko o bi la halado kuna la kala halan nu manja nyona sikatola ya fam ko do nyanente e bulo o do fono nyanente ne bulo nam ne ko ne ta intere o ma ta jumay woni aywa ko boro fote ko ton ko di fa ko ka terba so du fa bo mina do daje ne do ambe bulo o ni de go sisa ko ko ne ta fugare wala ne ta fendo o daje mi fono daje ne bulo jumay ayo sikatola ayo o moravite angana singa konka fendo critique ka singa kodo da kodo kunka soroni kumado dondo ma ere fona kuna fendo nyanenta ere fona bulo okoni awo bismillah ala nan biye avril kalo klifoloy nam samba fla ni mukane fla o jumado ndo fasiri wa ko ne sewoni ke fasiri gafo ko na amina la je ferete foloy miye kasika ukuma ba nyefo mo ko wasa family kasika sura kula tubarikallah amada mini gafo mutu go l'indépendant indépendant kumana ako walsa nyakili munu ni grande munu sirlindu mali jamana kan cda wo fe o ko ulu kasika wuli jona ani songo bolo fon songo bala kayele tilatela ulu kasika jigi o
cadre d'échange de partis politiques a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ da olu tigɛ walasa nɔgɔya ka don ko in na ni kalataw bolodacogo jɛlen dɔ yirali ye mɔgɔw la min fana ni a waati man jan n'a waati ma kun minɛ ko walasa ka dɔ fara finitigiw ka fanga kan bamanciya wolo kɛlɛli la ko kɛlɛkɛminɛn dɔw sɔrɔla pankurun dɔw b'a la ani kunnafoni ani kɔlɔsi minɛ kɛminɛ min bɛ fɔ ko arada ko waati laban ta dɔ fana bɛ minɛ ninnu na o kɔfɛ sa ko coronavirus bana kama ko maa 1,000,000 ni maa 10,000 jate olu kɔni ye boloci lakika yɛrɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ. L'indicateur de renouveau kɔni a jira k'a fɔ baarakɛlaw ka hakɛw lafasali siratigɛ n'o ye syndicalisme ye o sariyaw b'a la ka sɔsɔ kosɛbɛ sisan ko Yakuba Katile kɔni bɔra mangasuma kɔnɔ ko a ye a fɛta fɔ a ko kan ko CEDEAO ka ɲakili ninnu siratigɛ la ani gɛlɛya min bɛ malidenw ka don o don ko cadre d'échange de partis politiques pour la réussite de la transition ɲɛmɔgɔw kɔni a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ta la ka kala don ɲina yɛrɛ ka bɛn ni gɛlɛya ninnu ye ko lakanabaliya barika b'a la ka bonya kosɛbɛ jamana saba dancɛ la ko MINUSMA kɔni ye a jira k'a fɔ ko ale ye fɛɛrɛ kura dɔw tigɛ n'o ye ka kɛlɛcɛ dɔw bila ka taa walasa ka se ka sigidalamɔgɔw lakana yɔrɔ ninnu na ko Sheriff Usman Wadani Haidara ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka tunatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma k'a to Sikaso ale min ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye. Mali d'aujourd'hui bi Mali y'a jira k'a fɔ ko BDMS ka salon ko baara kelen la k'i b'a ye k'a fɔ ko u fanga sɔgɔ ko siratigɛ la ko sera fɔ sɛbɛn wɛrɛ miliyari 1,000,000,800 ma k'u b'u jɔyɔrɔ sinsin kosɛbɛ Mali bangeko siratigɛ la an ka farafinna tilefɛ jamanaw kɔnɔ o kɔfɛ ko cakɛda min bɛ wele ko Kona service ko ale kɔni ɲakina k'a fɔ ko faso tɛna se ka baara foyi kɛ sanni feere hukumu kɔnɔna na fɔlɔ wa ko a ka koɲɛ taara bila kiiritigɛ bulonba min bɛ wele ko pôle économique ɲɛkɔrɔ ka sababu kɛ ko a yira k'a fɔ ko a ye papier bugunatigɛ sɛbɛn dɔw labɛn minnu tɛ tiɲɛw ye o kɔfɛ Basiriki Ture ka lahalaw la ale donni ko la hakilila min ma se ka ɲɛ sɔrɔ k'u taara ni a ko ye kiiri bulonba min bɛ wele ko Cour suprême ɲɛkɔrɔ Mustafa Jawara fana ye hakilila di a ko kan ni ale ye CVDM ɲɛmɔgɔba ye ko k'a ɲini ka Basiriki lamɔla ka kuma suli walima k'a mabɔ ka sen bɔ haki baara la ko b'i n'a fɔ ko i b'a la ka a ɲini ka kunnafoni di yɛrɛ de lagosi jamana in kɔnɔ. Leçon faso ka fasiri ko maa minnu taamana ka bɔ Dakar ka na o ko u sugandira ka jɔnjɔn d'u ma min bɛ wele ko citoyen d'honneur du Mali o ko u bilara o minɛ kɔnɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ colonel Assimi Goïta min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CNJ service national des jeunes SNJ service national des jeunes o ko maa 700 olu kɔni ka kalanw banna o ko colonel Assimi Goïta ye u ka kalankuncɛ baaraw sabati ɲɔnɔ denbaya 500 jate k'olu kɔni ye balofɛnw sɔrɔ dɛmɛ ye ka lase u ma tesit a yira k'a fɔ Gawo mara ɲɛmaa n'o ye gouverneur ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ani sigidalamɔgɔw ni finitigiw bɛ ɲɔgɔn kalama yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ. Le républicain ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cadre d'échange de partis politiques pour la réussite de la transition k'u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko CEDEAO ka ɲakili ninnu kan ka kɛ sisan ko makɔnɔniba wɛrɛ man ka ye a la fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa k'o sabati k'olu kan ka sabati jamana marabagaw fɛ ko finitigiw ka ɲɛmɔgɔw fana ye kɛlɛkɛminɛ kura dɔw kunbɛn ko minɛn b'a la minnu kɔni ni dilannen don ka kɛ ni minnu baara kɛ ka kɛ ni waati laban yɛrɛ taabolo ye a bila nana k'u kan ye kosɛbɛ min tali kɛ sɔrɔ Yakuba ale siratigɛ la coronavirus kɔfɛ ko hakilijagabɔ kɛnɛ dɔ kɔni sigilen don walasa ka se ka lajɛ fɛɛrɛw siratigɛ la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ teliya la o fana baaraw ko olu bɛ sen na. La Sentinelle
ale a sɛmɛntiya k'a fɔ cɛmancɛ fanga ko lahalala Mali kɔnɔ ko colonel Assimi Goïta minɛn da jɛgɛnen don a bolo sisan o ko a daminɛ ko mɔgɔ caman kun y'a jira k'a fɔ baara taabolo ka ɲi caman kun nisɔndiyara ko la nka k'a bɛ bolo min kan sisan bilen o ko a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ caman b'a la ka kɛ sababu ye ka nkalon ni ŋanamu kɛ ani ka ko bɛnbali caman kɛ minnu b'a la ka kɛ sababu ye o ka malidenw bila ka u yɛrɛ ɲininka a ko tɔ bɛna se ka kuncɛ bolo min kan Sunberi Woyi Mayiga ka faturu siratigɛ la ka to kaso la o ko kiiritigɛlaw ka kuluba min bɛ wele ko le procureur et poursuivant olu kɔni ye bataki dɔ kɛ a kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko juguya yɛrɛ de ni dantɛmɛwalew kɛra sababu ye ni nin waleya kɛra an ka jamana kɔnɔ yan nɔ parce que le fondement le fondement a ko di Youssouf Bathily ni ale chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmɔgɔba ye sisan a fɔ mɔgɔ b'a la sisan dɛ a fɔ mɔgɔ b'a la sisan dɛ Sunkalo bɛna jɔ ka jija Kileru lamɛnbaa don a bɛ Kileru lamɛn kosɛbɛ hakili la tulo b'an na ayiwa a fɔ an ye ka mɔgɔ b'a la ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka fɛɛrɛ kɛ u kana fɛn sɔngɔ yɛlɛ k'a kɛ damatɛmɛ ye a fɔ an ye ko ten ayiwa président hakili la i tulo b'an kan na ko ɲɛmaa ka kuma dɔ k'i ka fɛɛrɛ kɛ walasa balofɛnw sɔngɔ dama kana tɛmɛ walasa malidenw ka lafiya sunkalo in kɔnɔ parce que u y'o layidu ta télé la ale yɛrɛ tun bɛ a jɔlen don k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que an kana tɔɔrɔ donc a fɔ a ka layidu kuma a ye mun fɔ télé la premier ministre kɔrɔ an hakili b'a la an y'a ye dɛ a k'i seko kɛ walasa a dama kana tɛmɛ voilà min fɔra o ka se ka kɛ hakili la tulo b'an kan na n y'a fɔ ten mɔgɔ don min bɛ Kileru lamɛn kosɛbɛ tubarikala cakɛda min bɛ wele ko PAFEM olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u ka baaraboloda dɔw bɛ yen nɔ o musakaw bɛ se baaraboloda 5 de don se fɔ wari miliyari 33 k'o bɛna don olu da fɛ a bila daminɛ sanfɛ kalanko fana siratigɛ la ko baaraboloda minnu bɛ kɛ sababu ye k'a to sanfɛ kalansoba dɔw ka dayɛlɛ o ko sariya ko fana b'a la ka sigi sen kan a bila daminɛ o ko hakilila donni ko siratigɛ la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Basiriki sen bɔra la k'a sɔrɔ nin sariya ma bato a ko hukumu kɔnɔ a bila yen o ma dana kunnafoni teli dɔw ye nin ye tubarikala an m'o minɛ ka mu an tɔgɔ la bi ye juma ye avril tile kalo fɔlɔ mais ni mɔgɔ o mɔgɔ kɔlɔsi bi ko jɛgɛ kalama o b'o don u tɛgɛ la dɛ a f'u ye dɛ galonbatigɛ don dɔ galonbatigɛ tulonkɛ galontigɛ parce que avril kalo ko poisson d'avril ko tulonkɛ dɔ de bɛ kɛ o bɛ se ka koba fo koba mun bɛ se ka hakili ka bonya hakili ma u ka koba fo mun bɛ se ka kɛ nisɔndiya ko ye u koba mun bɛ fɔ an ma segin ni mun ye k'a sɔrɔ galon don tiɲɛ t'a la kisɛ t'a la jaba don kisɛ t'a la donc ni yanni k'a dɔn waati min na a y'a sɔrɔ i ɲɛ kɔrɔ ka ban donc bi kɔni an b'a fɔ mais ne m'a ye journaliste mun y'a kɛ bi o parce que tuma dɔ la journal fana b'o kabako nouvelle fɔ à la une mais ni journal a b'a la wa ayi parce que journal bɛ to ka kɛ u bɛ titre dɔ kelen kɛ ka fɛn bɛɛ dɔ fɛ dabaliya ko b'o k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ k'a sɔrɔ ni tiɲɛ cɛ ka jan ka tiɲɛ cɛ ka jan an m'o ye fɛn kɔnɔ bi an m'o ye fɛn kɔnɔ bi sinon tuma dɔ la olu yɛrɛ b'o kɛ o kuma dɔw b'a kɛ u b'a kɛ tuma dɔ la mɔgɔw b'a kɛ u b'a bila u ka fɛrɛ tɛ fɔlɔ yɛrɛ kan voilà donc mɔgɔw b'u kɔlɔsi donc o cogo la maintenant Aigle Mali an tun bɛ balontan na sisan an bɛ 1er avril la poisson d'avril tɛ dɛ le 1er avril 2008 Stephen Kishi ala ka hinɛ a la Nigeria dege karamɔgɔ mais a tun bɛ Mali la ayi a ma kɛ Nigeria dege karamɔgɔ est-ce que a kɛra Nigeria Nigeria ka min ye dege karamɔgɔ ye an b'a fɔ cogo ɲuman ye il a été officiellement engagé par la Fédération malienne de football comme l'entraîneur sélectionneur des Aigles du Mali. Allé Bangar le 31 janvier 62 à Lagos, atteignant le 8 juin 2016. Allé tuer capitaine et Nigeria équipe nationale. Allé tuer joueur et attaquant de pointe. Allé Togo entraîner Yanakana en fer. Donc, ouais, le 1er avril. Maintenant, on va faire comme vous voyez. Quand en 1960 là, il y a vraiment un sur le canal Bila. Entraîneur mouillé anga ballon tan nous que ou le gars entraîneur sélection là maintenant au Togo de fouiller malien roboula a malien folo mouilla sélection yereta ayata san woro ka ta 1960 1966
Mais à l'état Nyogon toujours, il était entraîneur, joueur, capitaine à l'Ekelempe. Tiens, pour que ma manager. Comme Benou Marcy. Lycée sportif Batouel. Ah, Benou Marcy. Il était sélectionneur, entraîneur et capitaine. Oh, et entraîneur, il m'a entraîné. Nagle Erebido. Et capitaine. Ah, ne m'a ni mo jegi bati wala de fona la mouvo. Ah, comment ça? Parce que là gagner les autres trains on a vu jouer. Voilà. Donc allez des follow. Maintenant allez ko malien mouillé anga équipe entraîné. Molobale Sissoko. 93 84 93. Kidian Diallo. 84 93. Oui, Kidian Diallo. 84 89. Kidian Diallo. Ah, les phénomènes 84. Oui. Après Karunga Keita. Allez sans wolof là les sans qu'on entend. Voilà, après Karunga Keita yata. Keke. Après Mamadou Keita di Capi, allez donner de Kosovo parce qu'elle a tawati mina azor ambea. Allez les tarana et Kana, chef Flalana, Tinis 94. Donc allez donner Mogo Feola. Parce qu'elle est Antara Yaoundé 112, au Kofa en Sigra, allez de Nalenko, Antara Flanala, Kana Tunis 94. Allez Fana Tanyana le 8 avril 2008, allez Tanyana. Après Magasuba, septembre 2017, Kanafo Bimbukuma Watimina, elle est des sélectionneurs. Malien sélection ta. Malien seconde. Maintenant, Faradje Mouye sélection ta. A Folofole Gorski Tor. Elle est en 1970. 1970-1913, Kal Hand Wigan. Elle est en Yaoundé 72. Final que mon perdu. Allez que les aigles du Mali d'Ara en équipe nationale. Sinon, quand tu as 60 la fois 70, on va faire l'équipe nationale du Mali. Donc, c'est à partir de Yaoundé 72 qu'on appelle les aigles du Mali. Allez, Talenko, on a dit Nicolas Golosovoma, le Russie de dos. Maintenant, on a dit, tu vas vous m'avoir, tu m'as dit, Nazara français, Christian Saramagna, 98-2000. Alors, on a trop bon, voilà. Romano Maté, 2000-2001. Henri Kasbarzak, 2001-2002. Allez, les Cannes 2002, il faut entrer à quart de finale. Allez, demi-finale là. 2002-2003, Christian Dalger. 2003-2004, Henri Stambouli. 2004, allez, allez, Moisin. 2005-2006, Pierre Lechante. 2006, Katana 2009, Christian Saramagna. 2006. Donc, Christian Saramagna n'a pas flagué. 2006-2009, Jean-François Godard. 2009-2010, Stéphane Kishi. 2010-2012, Alain Giresse. 2012-2013, Patrick Carteron. 2013-2015, Harry Kasbarzak Segrakana. Harry Kasbarzak Segrakana. 2015-2017, Alain Giresse Segrakana. Septembre 2017, Mohamed Magasuba Fone Bikuma Watimi Nale de Bey. Fona ya Blabi. Sinon Fone Bikuma Watimi Nale de Bey. Mais quel est le matofo? Alors, mais qui est entraîneur officiel, mais qui est entraîneur chien fla. Voilà, toi, Amadou Vieux Paté Diallo. Voilà, qui est entraîneur en juin 2012. Après, en 2013, qui est entraîneur Kaosro, entraîneur Sorofolo. L'entraîneur Sorondro, avec qui flana. Entraîneur Joro Fabakundo. Joro Fabakundo. Ok, chien fla. Ninde entraîneur Mouya, en équipe entraîneur, qui en 1960, Kanabla Bima. Ok. Le même le cas foyer bi. Akila nyana. Anyana. Am do ga munun tayana Allah ka hinula. Oh munu yere bi barena halsa. Parce que chima mi halsa barena. Sikatola. Oh am do ga Allah ka fanga duma. Amin ya rabbi. Barala halsa. Amin. Sabula benika baradu. Sikatola. Oh. Kambe. Allah ka dona irana. Amin.